Alhamdulillah Rabbil Alamina an fani an karamɔgɔ ni o ye Sheikh Ali Badara Sangare bi a wulila ka taa a ɲɛda a kanubagaba dɔ kan ni o ye Ba Keyita ye Media Aspect min ka jatalaw ye mun sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn ka ɲɛmada olu fɛ. Bienvenue sur la Media Aspect, la voix et les mouvements du grand prêcheur danseur du Mali du Nord El Fadilatou Sheikh Ali Badara Sangare. Yeah, hi, dédicace à Grand Marabout International Sheikh Ali Badara Sangare. Serif Ousmane Madani Haidara Kalumbaga Ba ala de y'a k'i ma nɔ tɛ Amsar Dini Kalumbaga Ba Sheikh Ali Badara Sangare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namgala bi juma jigine ko an farla ɲɔgɔn kan ka délégation ana an balimakɛ ani an kanuba n'o ye Ba Keyita ana an ɲɛda kan ana ka denbaya a ka so yan Keyita an bɛ dugawu k'a ye dugawu k'a ka denbaya ye ka dugawu ɲini a fɛ n dɔgɔma Ali Tarawele ale baarakɛɲɔgɔn don o de y'a ɲini an fɛ fɔ ko a ka di Ba ye ka n'an se jɔya ko ni Ala sɔnna an bi a bɛɛ ka bila la nka an bɛna foli k'a la ka foli kɛ a ka denbaya la ka foli kɛ a kanuɲɔgɔnw na ka foli kɛ a balimaw la ka f'u ye u k'u jija u ka sabali ni Ala sɔnna ɲinifɛnw bɛ sɔrɔ gɛlɛya kɔni bɛ yen bi mɛ ni Ala sɔnna kow bɛ nɔgɔya an bɛ kuma kabakolotigi fɛ kanu ye kanu de ye mɛ kanu si tɛ min bɔ o ye mɔgɔ min kanu Ala kama Ba a ye an dɔn k'an kanu Ala kama parce que n'i ye mɔgɔ kanu k'a ɲini a fɛ a kana se jɔ i ka so o b'a yira k'i yɛrɛ y'a tigi valeur dɔn jɔn don mɔgɔba de bɛ maaba dɔn Keyita an bɛ fɔ a fɔ kulolakaw ye an bɛ Keyita la bi an b'u ka patron ka so bi caga Keyitalakaw y'a ka patron ka yɔrɔ ye i Kulubali o tuma an nisɔndiyalen bɛ yan bi ka n'an ɲɛda denbaya sanuma in kan ani ka fatiya ta n bɛ min fɔ Ba n'a ka mɔgɔw ye o ye u ka ɲɔgɔn minɛ u ka yafa ɲɔgɔn ma u ka ɲɔgɔn dɛmɛ u ka hinɛ ɲɔgɔn na u k'a dɔn du in dilanba wɛrɛ foyi t'a la n'u yɛrɛ tɛ yan ni bɛɛ ye ɲɛsin du ma a ka ca Ala fɛ ɲinifɛn bɛ sɔrɔ ani ni sɔrɔ kɛra u kana ɲinɛ dɛ anw nana yan don min an ma fɛn sɔrɔ olu ye n bɛna dugawu dɔ de kala yan sisan ni ye n kɔ don Ala bɛ na ni Ala nana a yɛrɛ k'a jija a ka Ala jaabi ni ne taara Ala bɛ na Badara ale de bɛ ka kuma ni n taara Ala bɛ na n b'an damaɲɔgɔnw fo président n'a ka jama n'o ye Nuhu Jara a n'a ka jama an b'u fo k'a fɔ a y'a jija a k'a cɛsiri a bɛ boliboli min na karamɔgɔ nɔfɛ waati kunkurunin don a bɛ baara cɛ min da o kan o ye sanga kunkurunin ye mɛ a k'a dɔn ko a ye san 20 kɛ wari ɲini na wari ma sɔrɔ wa a ma lafiya o tuma sanga kunkurunin kɛlen maaba dɔ nɔfɛ k'i ka baara bila ni maa min b'o faamu dɔrɔn o b'a yira k'e yɛrɛ tɛ yen o tuma a y'a jija dɛ a bɛ boli min kɛ karamɔgɔ nɔfɛ ni karamɔgɔ taara Ala bɛna bɛɛ sɛgɛsɛgɛ a ma kelen kelen a bɛ mɔgɔ min tan da min kɛ karamɔgɔ ma ni karamɔgɔ kɔ donna Ala b'a bɛɛ segin a ma karamɔgɔ ye sini minnu k'a bolo n'a y'a ta moto la ka taa yɔrɔ minnu na ni karamɔgɔ kɔ donna a bɛna bɛɛ nɛɛma sɔrɔ o tuma a y'a jija a k'a cɛsiri a ka ɲɔgɔn minɛ min ka gɛlɛn ma n taalen kɔ Mali la n'i y'a mɛn ko dɔ bɛ ɲɔgɔn na yan mɔgɔ 2 bɛ ɲɔgɔn na o tɛ man di ye min ka di ye ni min ye min kɛ n'o man ɲi a y'o wele a ka kuma fɔ a ka yafa a ka maaya kɛ parce que an yɛrɛ de ye fakelen bakelen ye yan n'an ma ɲɔgɔn minɛ yan dɔrɔn o b'a yira ko an ma ɲi o tuma Ala ka bɛɛ sabati n'an bɛ dugawu kɛ du in ye ka dugawu kɛ sigi bɛɛ ye ka dugawu kɛ nabaga bɛɛ ye k'a ɲini Ala fɛ Ala ka so in kɔlɔsi Ba a mago bɛ min Ala k'o nɔgɔya garisɛgɛ sanuma ni sanu caman ba Ala k'a d'an ma n'an bɔra yen Ala k'a ka tɔɔrɔ wuli aw yɛrɛ minnu y'a ka baaraw bila ka na wele jaabi n'aw yɛrɛ bɔra Ala ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ kan Ala ka tɔɔrɔ bɔ an kan
jugu minnu bɛ an na dogolen ni bangelen ya Rabbi karamɔgɔ ka nali kosɔn Ala ka bɛɛ bi Ala ka jugu ninnu dɛsɛ aw la Ala ka se di aw ma Ala ka se di aw ma Ala ka se di aw ma a jugu ka Ala k'o kɛ Ala k'o kɛ an karamɔgɔ kama Ala k'o kɛ jamiya bɛɛ kama Ala k'o kɛ kama bɛɛ kama إن الله والملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم إن الله والملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم إن الله والملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم سبحان ربك ربنا عزة أما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين الحمد لله. Nangama Joni bi nangama kele ni karatiko Alabaga yeli odi kumbora baningo Minyenyani munyu alako kakari galunko ki tufalayala ka alaka namuda iko ka dondo lagusiliku ko dondo tandulibiko ka kari alakutako ka oseto inye kako korote jugu filiri inye wala sa ika dese wala ka segin iko subagaw inye nyini mungo son kui kumbe yani ka koko nga olube nana dese ka banga maluka tugu iko ja alabaka nangama oti kumbe wa atiko ba daramani nde abe fora edema abe foriko nga